Ambe folini tanuni ke kanyasi ala mebaga jekulu bela jilema au bisimila hondu teleka kuna fundi keneka ambe septembre kalo kilita na samba fulani muga anisaba kuna funi nali wakati sili ni dogo kuin konna na septembre kalo kiliduru hote menina anga jamana kokanko ministriso alini anga jamana soda sikoro ani mugubu o ministriso oluye communiqué doke kuluba o yɔrɔ la u ka o communiqué kun bɛ ka boli fɛn min kan o de MINUSMA mɔgɔ ka tagali baara kun fɔlɔ o kun bɛ ka ɲɛfɔli kɛ o koɲa la DIRPA ni o ye an ka jamana finitigilakaw olu ka kunnafonidiso ɲɛmɔgɔso ye o ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kun bɛ a kɛnɛ kan o ye a ladɔnniya k'a fɔ o MINUSMA mɔgɔ ka ni baara in na ka a baara kun fɔlɔ ni o ye Bɛri Gundam ani Ogosago Menaka ko olu seginna Malima a baara kun filana ko daminɛna kabini septembre kalo tile fɔlɔ o tɛmɛnin na ko o baara kun filana o daminɛna o la min ye septembre kalo tile 15 ko a yɔrɔ caman olu bɛna segin Malima ni o ye Agel Ok ale ni Ansongo Kidal Douanza ani Tesalitiko olu bɛna segin Malima a tɔ ko tagali ɲɛfɛ ko olu baaraw fana o bɛna kɛ wa fana kan ka maliyɛnden minnu bɛ yen ni olu bɛ baara la MINUSMA na ko fɛɛrɛ tigɛlen don olu fana ka baarako la an ka jamana kɔnɔ septembre kalo tile 7 o tɛmɛnin na binkali wale 2 o tara ka ɲɛsin an ka jamana mara yɔrɔ dɔw ma ni o kɛra sababu ye mɔgɔ 64 olu de ni tanyala a wagati kofɔlen na o mɔgɔ 64 cɛla finitigilaka mɔgɔ 15 olu sara min ye mɔgɔ 49 civil la olu sara a binkali wale kun fɔlɔ o kɛra ni ka kɛ kurun dɔ kɔnɔ ni a kurun ye u b'a fɔ o kurun ma ko Tombouctou ka o to fleuve Niger o ji sanfɛla la o tɛmɛlen kɔfɛ fana a filana o kɛra ka ɲɛsin an ka finitigilakaw olu ka sigiyɔrɔ yɛrɛ ma Gawo mara la n'a bɛ fɔ o yɔrɔ ma ko Banba o hukumu kɔnɔna na an ka jamana marabagaw u ye tile 3 tasi bila kɛ ni ka ɲɛsin o ma min yɛrɛ ye a daminɛ juma tɛmɛnen na a kun cɛra bi karido n'an bɔra an bɛ taga o tile mɔgɔw olu ka kibaruya la ni olu ye cɛkɛda minnu ka baara ɲɛsin don fɛn minnu sɔrɔla yuruku o sira fɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli boli o kan o ye a ladɔnniya k'a fɔ ko INPS o cɛkɛda kɔnɔna na o ka directeur général ko kalo kɔnɔ k'ale bɛ miliyɔn 54 ko ka o de sɔrɔ ale ta bɔlen kɔfɛ a ka dankan ni o ye adjoint ko ɲɔni o ka taa retraite la ko ye miliyɔn 350 ani 3 ni 72 a kun kan fɛn ko ka o de ta ani fana ko kalo la a ka pension na k'a bɛ miliyɔn 6 ko ka o de sɔrɔ ale ta tɛmɛnen kɔfɛ min ye INPS agent comptable ko bɛ miliyari 1 ɲɔgɔnna ko ka o de ta wa ko a ka pension fana na ko o bɛ taga bɛn miliyɔn 8 hakɛya ma ko ni mɔgɔ 3 kofilen ninnu ka wari mana fara ɲɔgɔn kan san kelen kɔnɔna na ko o bɛ taga bɛn miliyari 1 ani miliyɔn 900 na ni dɔgɔkun in kɔnɔ Tombouctoukaw olu ye welewele da kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma ko sababuya kɛ ko lakanabaliya o cɛlen don u ka yɔrɔ la wa min ma murutile marifatigi ninnu ye ko u bɛ ka sira datugu mɔgɔ ɲɛ ni o bɛ ka u dɛsɛ ka se ka taa u ka ciw la ko o tɛmɛnen kɔfɛ fana u bɛ ka mɔgɔw ka fura ani dumuni ka o fana minɛ u la ni ka tɔɔrɔ caman ka o ta ka o sɛgɛrɛ ko min taji alibi o caman bɛ ka fara o fana sɔngɔ kan o kosɔn u bɛ ka welewele da kɛ walasa lakana o bɛ se ka sabati u ka sigida la cogo min n'an bɔra yen an bɛ taa an ka jamana dolantanaba dɔ ale ka kibaruya la ni o ye Salifu Keyita ye ala ye ale miniji dɔgɔya kabini septembre kalo tile 2 o tɛmɛnen na san 2023 ka si to san 76 o hakɛya la Salifu Keyita ale yɛrɛ bangera décembre kalo tile 12 san 2046 la a kɛra an ka jamana minisiri kɔrɔ fana ye ka tɛmɛ wa min Fema Futu ye a ye o ɲɛmɔgɔ sɔrɔ ni o ye a daminɛ san 2005 fo ka taa se san 2009 o wagati ma a ka dolantan o baara yɛrɛ kɔnɔna na a ye dolantan hakɛya mun kɛ o tagara bɛn 505 hakɛya de ma a ye cilu hakɛya min don o bɛnna 276 hakɛya de ma a sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan Salifu Keyita ale ka kibaruya la o kɛra nin a ka jɛnɛja o yɛrɛ kɛra septembre kalo tile 6 o tɛmɛnin na ala ka a dayɔrɔ nɛmaya n'an bɔra an bɛ taga Nairobi n'ale bɛ Kenya o mara la
Septembre kalo tile nani tɛmɛnina min jamana ɲɛmɔgɔ caman ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni jamana kofɔli la u ye tile 3 lajɛ kɛ ni o yɛrɛ kun cɛra harabadon o tɛmɛnina u ka lajɛ kun bɛ ka boli fɛn min kan o de wagati yɛlɛma ye a kɔlɔlɔ ani fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ a la farafinna kɔnɔ ani diɲɛ lamini bɛɛ lajɛlen la o kun bɛ ka kuma o de kan. Gabon jamana ɲɛmɔgɔ kura ni o ye General Brice Oligui Nguema ye ale y'a ka kalikan kɛ septembre kalo tile 4 o tɛmɛnina Gabon jamana na o ka cour constitutionnel o mɔgɔw ɲɛkɔrɔ kalikan ninnu tɛmɛnen kɔfɛ fana a kun ye layidu dɔ ta o layidu ninnu cɛla o do ye ko ka se ka kasoladenw ka olu dɔw labila minnu dɔw minɛna u ka kumakan fɛ wa kalikan in tɛmɛnen kɔfɛ kasoladen dɔw olu labilala. Hali bi an bɛ to Gabon o jamana kɔnɔ Centrafrique jamana ɲɛmɔgɔ ale kun ye tagama kɛ ni ka taa Gabon jamana na ni dɔgɔkun yɛrɛ la a kun taara kulu dɔ tɔgɔ la ni Gabon yɛrɛ bɛ o kulu min na n'a bɛ fɔ o ma ko communauté économique de l'Afrique centrale o kulu in tɔgɔ la a ka ni tagama in laɲini ye fɛn min ye o de ye ka se ka kumaɲɔgɔnya ka o kɛ ni kulu in ni Gabon jamana ɲɛmɔgɔ kura ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye General Brice Oligui Nguema walasa fanga o bɛ se ka sigi a cogoya la cogoya min na u ka o lajɛ bɔlen kɔfɛ ani Gabon diinɛ ɲɛmɔgɔ ani olu fana ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya o ta bɔlen kɔfɛ fana min Gabon jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye Ali Bongo a taara a ɲɛda o fana kan. Gabon jamana kan araba tɛmɛnen General Brice Oligui Nguema ale ye communiqué dɔ kɛ a ka o communiqué in kɔnɔ a kumana ni ka ɲɛsin Ali Bongo o yɛrɛ ma a y'a yira k'a fɔ ko min Ali Bongo ye ko yɔrɔ min ka d'a ye a bɛ se ka taa yen yɔrɔ la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la u ka jamana kɔnɔ ani u ka jamana kɔ kan. Kabini septembre kalo tile 5 san 2021 Guinée Conakry o finitigilakaw olu ye fanga ta ɲinɛ septembre kalo tile 5 tɛmɛnin na o kɛra a san 2 ye o kɔnɔna na min ye kulu dɔw ye olu kun ye bɔli dɔ kɛ u ka o bɔli ninnu laɲini kun ye fɛn min o de ye ko finitigilakaw ka se ka kalafili ka a labɛn ani ka fanga ko ka o sigi sivilow ma u ka o wulikajɔ ninnu ni senfɛ min sinfilaka dɔ ye mɔgɔ 4 ɲɔgɔn na a don kofɔlen na olu fagara a ko in senfɛ ni o si bɛ a daminɛ san 15 fo ka taa se san 18 hakɛya ma. Septembre kalo tile 4 tɛmɛnen na Burkina Faso o jamana kɔnɔ u ka dugu dɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko Kunbiri n'ale bɛ Yatanga o fanfɛla la bingali wale taara ka ɲɛsin olu yɛrɛ ma ni u ka finitigilaka mɔgɔ 17 olu sara ani u ka kulu dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko VDP ni olu bɛ finitigilakaw dɛmɛ walasa lakana o bɛ se ka sabati cogoya min na ko o mɔgɔ 36 olu fana ni tɛɲɛla wagati kofɔlen na wa min banbagaci kulu caman fana ko olu fagara ani u ka bololaminɛ ko o fana caman tiɲɛna Burkina état-major olu ye a ladɔnniya k'a fɔ ko août kalo tile 7 o tɛmɛnen na fo ka taa se septembre kalo o tile fɔlɔ ma k'u ka finitigilakaw sera ka banbagaci 65 ko ka olu de faga. N'an bɔra yen an bɛ taga kɛ n'ale bɛ Egypte o mara la u ka immeuble dɔ o dafirila denbaya kelen mɔgɔ 4 olu kan ni olu bɛɛ lajɛlen olu ni tɛɲɛla wa ko mɔgɔ 5 olu joginna ni waleya kelen ko o kɛra ni sigida kelen o kɔnɔna na juillet kalo tile 17 o tɛmɛnen na ni o kɛra sababu ye ko mɔgɔ 13 ɲɔgɔnna ko olu de kun sara a immeuble dafiri la wa o mɔgɔ 13 cɛla ko mɔgɔ 7 olu bɛɛ lajɛlen kun ye du kelen mɔgɔ ye. N'an bɔra yen an bɛ taga Marrakech n'ale bɛ Maroc o mara la septembre kalo tile 8 o tɛmɛnen ni o kunbɛnna juma ma dugukolo yɛrɛ o kɛra u ka dugu la ni o kɛra sababu ye mɔgɔ 632 olu ni tɛɲɛla ani mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 29 olu de joginna a koɲa senfɛ. N'an bɔra yen an bɛ taga Senegali jamana na san 12 baaraɲɔgɔnya o tɛmɛnen kɔfɛ septembre kalo tile 7 tɛmɛnen na Youssou Ndour ale ye baara bila sɛbɛn ni ka o ta k'o di Macky Sall ma ni o ye Senegali jamana ɲɛmɔgɔ ye ko sababuya kɛ ko a yɛrɛ bɛna a ɲɛsin a ka politiki baaraw ma. An lamɛnbaga jɛkulu an sera ka kunnafoni minnu fara ɲɔgɔn kan o kɛra nin an bɛ foliba lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ka lajɛli la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la ni aw bɛ fɛ ka to ka an ka kunnafoni ka a lamɛn min ni Onde Télé ta tɛ kelen a bɛ se ka an sɔrɔ Mifa Production o ka bɔlɔlɔ kan
YouTube ni Facebook olu ni a ɲɔgɔnna caman a bɛ se ka an sɔrɔ o la an bɛ foliba lase an ka dibila baarakɛbagaw olu yɛrɛ ma ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ fan tɔw yɛrɛ la a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ n'ala ka jɛ ye